Galondi segati ebe tenya welela fala kachide me. Tenya welela galondi segati ebe tenya welela fala kachide me. Tenya welela galondi segati ebe tenya welela fala kachide me. Tenya welela namara shikolo mauyo tenya welela fala kachide me. Tenya welela saraga jugu bomuri tenya welela. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين اللهم صل وسلم على الرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله الطاهرين وصحبه الغر الميامين عباد الله الصالحين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبادي تفشر في الله جبا أمباو فوكا ولي من دوا كان يمدلا كسجين كادلي الله سبحانه وتعالى في ألا كهنا ناكا كشنا كبركا لكو جيديننا وكلنجلنا بلا جلنكا Samba flantan shekin kalolun flana tle saba ninga be tarata sogomadama ankara muga Sayyid Sharif Usman Madan Haidara ayi kunda Côte d'Ivoire jamana kan ka sabu ke misri belebele do kurmo karli dayeleni barawiye misri mi na jora Usman Bamba fe Côte d'Ivoire chamancha dugula mi na bi wele ko tibisu shukelen silen ko kene dugu ka fe sigaso jue kalot le nani ankara muga Sayyid Sharif Usman Madan Haidara adona Côte d'Ivoire dugu folo poko ka ubora ka caya a caya ana muso ko kan ni soja uyira ni Sayyid Sharif Usman Madan Haidara akanin ta mayana kan wuli ka jonyi pogo temenen ko fe nyele ka ubora ka caya wala saka duwa nyinu ani barka nyinu ke Sayyid Sharif Usman Madan Haidara bolo foka ta se jawala ma ka damine jawala dugu donda foka ta se aboda la mogo de bora ka caya cede ka cawa muso de ka cawa duwa nyinnaw barka nyinnaw sabla na manya ka foko ta made alakira bako ka duwa bi jabi jango ta de min bɛ diinɛ laseli sira fɛ o kama jawalakaw ma tɔto kɛ fo ka taa se namiyɛgɛkaw ma olu fɛnɛ bɔra Sharif Usman Madan Haidara a ye duwawu don kɛ olu ye ni ka taama sira tɔ nɔbɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ taayɔrɔ ka jan a nana don wangolo tumana min na wangolokaw bɔra ka caya k'u ka nisɔndiya n'u ka farifoni fɛnɛ yira taama in kɔnɔna na ka tila ka duwawu don ani barika ɲiniw caya u ka kunbɛnni sen fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ Sayyid Sharif Usman Madan Haidara a kunbɛnna ferekɛkaw fɛnɛ fɛ ni nisɔndiya ani farifoni ye yalasa a bɛ se ka duwawu kɛ u ye cogo min ka duwawu kɛ u ka dugu ye ɲɛta ani yiriwa ani sɔrɔ la fo ka taa se taferekaw ma taferekaw bɔra tafere juma misiri ba kɔnɔ ka caya kosɛbɛ alimaminakaw diinɛ ɲɛmɔgɔw dugutigiw tafere maabaw u bɛɛ lajɛlen ye u ka nisɔndiya yira Sayyid Sharif Usman Madan Haidara la o yɔrɔ in na ka duwawu ɲini kɛ a fɛ wa an karamɔgɔ Sayyid Sharif Usman Madan Haidara a sigira tafere militi 15 bɔ ɲɔgɔnko kɔnɔ ka laseliw kɛ ka bilasiraliw kɛ laseli min kɔnɔ a datura bayatu alal islami la silamɛya donkan layidu 6 alakiraba balola o min kan n'a ye o de di a musow ma k'a da denw ma a n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen a datura o la wa o kɛnɛ in kuncɛ waati maa caaman ye layidu in ta wa maa caaman y'a kurakuraya fɛn min bɔra ye an k'a bɔ lakale la ka jɛ k'a dɔw seereya Adam Sako ka bɔ Buwake ale de filɛ an kalamɔgɔ numan fan fɛ donc ko a bisimila ni an kalamɔgɔ ye ko a tare a bɔra aw ka so kɔnɔ aw nana aw ka so kɔnɔ a'udhu billahi as-sami'il 'alim min sharri shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi وسلم تسليما كثير إلى يوم الدين آمين وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات أسلموا بولادنا أني سوكري أن فالفونا أن بلمو أني أن سينجيو o bɔra kan an kunbɛ cogo min na tafere yan a ye an wasa ni wasa yɔrɔ yera la a bɛ silamɛya de wasa yira a bɛ silamɛya de bonya yira a bɛ silamɛya kanu yira a bɛ a yira tafirekaw tɛ hasidi ye
an b'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn a sara bɛ Ala bolo ni maa min ye garibu bonya Ala ka diinɛ sira kan a b'i n'a fɔ ye Alakira de bonya sallallahu alaihi wasallam ni mɔgɔ min ye Alakira bonya a b'i n'a fɔ ye Ala de bonya ni mɔgɔ min ye Ala bonya sara foyi t'i ye ni alijinɛ tɛ jango aw bɔra ka garibu min kunbɛn n b'aw fo silamɛya diinɛ an bɛ o de la silamɛya diinɛ n y'a fɔ siɲɛ caman ka kumaw la fɛn gɛlɛman tɛ fɛn caman tɛ a sirilen tɛ san 20 kalanna a sirilen tɛ san 2 kalanna a sirilen tɛ hali san 1 kalanna silamɛya ye Ala ka diinɛ ye n'i y'a ye Ala ko an bɛɛ ka k'a ye o kɔrɔ ye i bɛ se ka k'a ye ka sɔrɔ i ma taa kilasi kɔnɔ an ye min fɔ aw ye o de ye silamɛya ye wallahi lahara n'an sera Ala ma a b'a dɔn ko aw ma nɛgɛ diinɛ tɛ fila ye diinu indallahi al-islam diinɛ min bɛ Ala bolo silamɛya don mais Alakira ɲininkala sallallahu alaihi wasallam ko silamɛya ye mun ye e nana ni mun ye Ala ye mun d'i ma kana an karamɔgɔw bi yan Aidara ye nin fɔ tɛ an karamɔgɔw bi yan nin b'a bɛɛ ka kitabu kɔnɔ Alakira ko cogo di a ko bu'istu li utammima makarimal akhlaq ni Muhamadu cira Ala fɛ de jogo ɲuman minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ ko n kana jogo ɲuman dɛmɛ ko a kana tiɲɛ ko ne Muhamadu cikun ye nin de ko a ka sinji tugu a ka hinɛ dɛsɛbaatɔw la a ka balimaya dilan kɛ laadiri ye i musow ni ɲɔgɔn cɛ kɛ laadiri ye i ka du kɔnɔ n'Ala ye fanga kalifa i la i ye mɔgɔ minnu mara kɛ laadiri ye o mara cogo la n'i ye jagokɛla ye kɛ laadiri ye i ka jagokɛyɔrɔ la silamɛya ye Ala dɔn kɔfɛ nin dama de ye alors o nana nin de bɔ diinɛ na pewu diinɛ kɛra mun ye ko i ka seli i b'osi bila jalamuguba meleke kɔlɔsiba minɛ taa maga kumana n bɛ fɛ k'a fɔ ye seli bɛ silamɛya kɔnɔ sun b'a kɔnɔ jaga b'a kɔnɔ hiji b'a kɔnɔ mais nin bɛɛ de bɛ silamɛya kɔnɔ ne m'a fɔ dɛ kira ko silamɛya jɔn bɛ pied 5 kan pied fɔlɔ k'a fɔ maa wɛrɛ tɛ Ala kɔ Muhamadu ye Ala ka ciden ye pied 2nan i ka seli a 3nan i ka su a 4nan i ka jaga bɔ a 5nan i ka hiji ko silamɛya jɔn bɛ nin pied 5 de kan o tumana silamɛya ye mun ye ko ne cira n ka na jogo de la a y'a lajɛ kɛlɛ jumɛn bɛ yan n'i ko i ye silamɛ ye fara walimuso la kɛlɛ bɛ min fara wali nafolo la kɛlɛ bɛ min mana dɛsɛ kɛra nin de la ni min ko an ka Ala ta fɔ ko a y'a faga la hasha wa kɛla Ala ta bɛ fɔ hakili la Ala ta faamuna an bɛ dugawu kɛ aw ye ya Rabbi jogo in Ala k'an to a kan jogo Ala k'an to a kan Ala kana seitanɛ s'an na an bɛ dugawu kɛ tafere ye a bɛ hɛrɛ o hɛrɛ fɛ Ala k'a d'aw ma a bɛ sira tɔɔrɔ o tɔɔrɔ ɲɛ Ala ka don an n'a cɛ jamana in Ala k'a sabati an balimakɛ ko bayakɛlaw bi yan bon ne ma baya fɔ a yɛrɛ de y'a fɔ sisan n'o tɛ ne tun bɛ taa ne da ti s'a ma parce que n ye baya kun fɔ ka ban jogo o tun bɛ ne bɔ mais don kuranɛ kɔnɔ suratu Mumtahina aya 12 ta Aidara ka kuma tɛ kuranɛ kɔnɔ ma Ala ko i ka layidu ta ko i ti fila fara Ala kan
ko i ka layidu ta ko i ti jɛnɛya kɛ i ka layidu ta i ti suɲɛli kɛ i ka layidu ta i ti mɔgɔ faga i ka layidu ta i bɛ baara kɛ ni tilennenya ni laadiriya ye i ka layidu ta ko ni kira Muhamadu y'i bila baara ɲuman min na ko i b'a kɛ nin bɛ kuranɛ na Hayidara kɔni ma nin fɔ a bɛ Bukhari la a bɛ Muslimu na a bɛ Tirmizi la a bɛ Ibnu Maja la a bɛ Sunan Nasayi la a bɛ Ahmadu la an ka kitabu si tɛ yen ko kira ka kuma dalilu b'a kɔnɔ ni baya t'a kɔnɔ kuma na a y'a lajɛ baya sigilen bɛ min kan aw k'a lajɛ tafirikaw ko ka jɛnɛya dabila karamɔgɔ dɔ bɛ sɔn ka karamɔgɔ dɔ kɛlɛ ko a ko mɔgɔw ka jɛnɛya dabila n'o kɛra i b'a dɔn a tɛ Ala nɔfɛ a bɛ karamɔgɔkɛ in de nɔfɛ ale tɛ Ala nɔfɛ amin a ye suɲɛni dabila ni so banna tafere yan tafirikaw bɛ lafiya Ala ko kuranɛ kɔnɔ ko a ka dabila Hayidara seginna a kan ko mɔgɔw k'a dabila mais karamɔgɔw bɛ k'an gɛlɛn o de la ko tiɲɛ tɛ i b'o si bila n'o kɛra tiɲɛ fara walimuso la man jugu ye a y'a lajɛ mais a ye kuranɛ ta a kun na fɔ a laban a ka bosi kelen tɔgɔ jira na aya kelen na i ka kurusi tigɛ a ye kuranɛ lajɛ a tɛ kɔlɔsi a ye kɔlɔsi tɔgɔ ɲini kuranɛ kɔnɔ nka jɛnɛya dabila b'a kɔnɔ sinji tugu b'a kɔnɔ tugu Alakira la b'a kɔnɔ nin de kɛra an bolo kɛlɛ ye o ko kɛlɛ ye min ye sisan u segira dalilu nalen ko kɛlɛ ye min ye ko an ko silamɛya donkan de don k'o tɛ an ko tuma na kafiriya donkan don wa o tuma na ni silamɛya donkan dɛ sinjiw tigɛra bolo minɛ ni bolo jigin na dɔ y'a bolo minɛ dɔ y'a bolo jigin balawu bɛɛ wulila o la mais seli yɛrɛ la seli yɛrɛ bɛɛ bolo yɛrɛ tɔgɔ t'a la fiyewu seli sira kan ni yɔrɔ kelen tɛ kira ko n'aw bɛ seli a kana aw solo minɛ k'i bolo kɛ k'i solo minɛ komi gardien b'a jɔ gardi la cogo min na ko an ka n'o kɛ n'a bɔra o la bolo tɔgɔ tɛ yen mais taa karamɔgɔbaw yɔrɔ la u k'a d'an ma ko Alakira ko a y'a bolo minɛ walima a y'a bolo jigin n'a bɛ seli n'a yera ye a tɛ Hayidara wajuli kɛ k'a mɛn yanni diɲɛ wuli o tɛ kɛ bilen fiyewu. O tuma na n'a ye nin lajɛ karamɔgɔw ti foyi kɛlɛ jogo kɔ nin de kɛra balawu ye o de la diinɛ nagasira silamɛya ma se ka taa yɔrɔ la n'o tɛ silamɛya ye labɔra yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ lafiya silamɛya ye suɲɛni haramu son tɛ se ka ye silamɛw cɛ la n'a yera ye ni son kelen bolo tigɛra ka fila bolo tigɛ o dugu kɔnɔ suɲɛni tigɛ bilen jɛnɛya bɛ dabila ni jɛnɛya kɛra farala kɛruna walima ka gɔnyɛ kɛmɛ k'a kɔ la o bɛ jɛn walimuso kɔ alors dɛsɛ kɛra nin de la k'a nɛgɛn ka taa misiri fa arabukanba fɔ k'a bɔra Makan a kalanna mɛlɛkɛw fɛ a banna i kalanna i ma kalan a yɛrɛ k'a lajɛ sa kalan bɛ nafa ɲɛ koyi nafaba bɛ kalan na wa bɛɛ k'i jija ka kalan mais kalan dɔ de b'an yɛrɛ la an tɛ t'o ɲini yɔrɔ la cɛw fara ne muso la i tɛ taa kilasi kɔnɔ o la koyi n'i ma fara la ni muru m'i fa bere b'i fa don o tɛ kalanko ye dɛ wa an ka diinɛ sigilen bɛ nin de kan u ye n bɔri ko an ka baya kɛ an ka sɔrɔ ka sira ɲini ayiwa o tuma na bisimila mais Alakira y'a fɔ a ko nin layidu 6 in maa o maa y'a ta n'i y'a dafa ko i tɛ jeni Bukhari ko ten maa o maa ye nin layidu in ta n'a dafara i bolo i tɛ jeni mais o de kɛra an bolo kuma jugu ye bi an fa bɛ ka nin de la an ba bɛ ka nin de la fɛn bɛ ka d'an mais mɔgɔ bɛ se Ala la n'i y'i disi da Ala ta la i disi bɛ kari hasbunallahu wa ni'mal wakil manil fard manil jabbar manil muhyi manil nasir manil kafi wahid a fɔlɔ n ti fila fara Ala kan
nti jɛnɛya kɛ nti suɲɛli kɛ nti n den faga nti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ n'i kɛra Muhamadu ye bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala k'an n'aw dɛmɛ ala k'an s'a kɔrɔ. An bade tɛbɛ shirifila lajabaw ta feerekaw ka nin wajulu kuncɛ waati maa dama min ye baya kɛ ni dabama yɛrɛ tɛ maa si tɛ a maa hakɛ dɔn. Nin de tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ a y'a kunda dugu min kan Buwake do. Dugu o dugu bɛ ta feere ni Buwake cɛ u bɛɛ lajɛlen bɔra k'u ka nisɔndiya yira nin taama in sen fɛ. An ka jɛ k'o baara dɔw seereya. Alhamdulillahi rabbil alamin an karamɔgɔ donna Buwake nin cogo in de la ka bɛn araba ma juwe kalo tile 4 fitirimagɛn waati. Buwakekaw ye Seyyed Sharif Osman Madan Haidara sɛnsɛn fo kana bisimila minɛ Jamiyatu Ansardin Jabala la Dar Salam. Buwake Ansar ɲɛmɔgɔw cɛlakaw musolakaw olu ye folu ani bisimilalikanw lase fo ka taa se karamɔgɔlakaw ma. Usmani Haidara iyaw jigiw fa dankɔrɔba. Usmani Haidara iyaw jigiw fa dankɔrɔba. Usmani Haidara bani iyaw jigiw fa dankɔrɔba. Usmani Haidara iyaw jigiw fa dankɔrɔba. Dinɛtigi ye sherifu ye iyaw jigiw fa. Silamɛ sherifu ye iyaw jigiw fa. Faso de ɲuman ye sherifu ye iyaw jigiw fa dankɔrɔba. Usmani Haidara iyaw jigiw fa dankɔrɔba. Bamadani de sherifu iyaw jigiw fa. Basa Tarawele iyaw jigiw fa. Makɔrɔba Worode iyaw jigiw fa. Alakira Suruya iyaw jigiw fa dankɔrɔba. Usmani Haidara iyaw jigiw fa dankɔrɔba. Ni ne ko iyaw jigiya fa nka bɛ e de ma. Diinɛ kuma na diɲɛ kɔnɔ iyaw jigiw fa. Danbe kuma na diɲɛ kɔnɔ iyaw jigiw fa. Silamɛya kuma na diɲɛ na iyaw jigiw fa. Ala ko kuma na diɲɛ na bani iyaw jigiw fa. Kira ko kuma na diɲɛ na iyaw jigiw fa. Wa faso jɔ kuma na Mali kɔnɔ iyaw jigiw fa dankɔrɔba. Usmani Haidara iyaw jigiw fa dankɔrɔba. Ni ne ko iyaw jigiya fa diɲɛ ye jigi ye. Soko jigi ye wulaba ye an y'an jigiw k'i ye. Jaga jigi ye baji ye bani an y'an jigiw k'i ye. Kɔnɔ jigi ye jiri sun ye an y'an jigiw k'i ye. Adamadenu jigi ye ɲɔgɔn ye an y'an jigi k'i ye dankɔrɔba. Usmani Haidara iyaw jigiw fa dankɔrɔba. Ni ne ko iyaw jigiya fa nka bɛ e de ma. Diinɛ kun bɛ dibi jugu la i nana diinɛ in lawuli. Wa diinɛ kun bɛ maloya kɔnɔ i nana diinɛ in lawuli. Silamɛya kun bɛ kɛrɛfɛ mɛru na i ye diinɛ in lawuli. Wa diinɛ kun kɛra bolo kɔfɛfɛn ye i ye diinɛ in lawuli. Ni jigidayɔrɔ bɛ Ala ka diinɛ na bani de don. Ni wasiyɔrɔ bi kira la bi sherifu de don. Ni wasiyɔrɔ bi silamɛya la bani e de don. Bani de bɔra dankɔrɔbaw la i kɛra dankɔrɔba ye cɛminɛ cɛ. Usmani Haidara iyaw jigiw fa dankɔrɔba. Ni ne kun ye dankɔrɔba ye nka n bɛ e de ma. Sedina Mamadu kun ye dankɔrɔba ye nka n bɛ sherifu ma. Bani e bɔra o Mamadu la nka n bɛ e de ma. Aliyu kun ye dankɔrɔba ye nka n bɛ sherifu ma. Bani i bɔra o Aliyu la nka n bɛ e de ma. Hasanu kun ye dankɔrɔba ye nka n bɛ e de ma la. Useyini kun ye dankɔrɔba ye nka n bɛ e de ma. Bani e bɔra dankɔrɔbaw la nka n bɛ e de ma. E yɛrɛ kɛra dankɔrɔba ye ne bɛ
bi cɛminɛ cɛ ni ne ko an y'an jigi k'i ye nka n bɛ e de ma bani e nana wuli ka jɔ kɛ ala ka dinɛ in na i nana cɛsiri jala ta ka ala ka dinɛ in jɔ ni ne ko an y'an jigi k'i ye nka n bɛ e de ma bani e jigi fa diɲɛ bɛɛ bi nka n bɛ e de ma ni ne ko an y'an jigi k'i ye nka n bɛ e de ma i nana ama dili ala fɛ ka diɲɛ bɔ wa numa ya rabbi ala k'o kan ye an karamɔgɔ bɔra taama na an tɛna kuma kuntala jɛyan an b'a fɔ k'a bisimila Buwake k'a ɲuman nana n'a taama ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ala ka séjour kɛ hɛrɛ la hakɛto bɛ nin kan sɔli ala rasul ka ala subhanahu wa taala tanu ka barikada ala min sɔnna ka an karamɔgɔ ɲuman don anw fɛ Côte d'Ivoire dugukolo bakɔrɔ yan an b'a fɔ k'a bisimila kuma caman tɛ anw fɛ Seydatul Umil Kayiri abaden a ye kɛnɛ sɔrɔ cɛ min ye ala subhanahu wa taala dɛmɛ k'a ka dinɛ lase a cɛ kan a ma siran mɔgɔ ɲɛ a ma nata mɔgɔ la a ma nata mɔgɔ ka fosi la a ye kɛnɛ sɔrɔ an b'a fɔ k'a bisimila sɛgɛw kɛlen bɛ kuma caman t'an bolo an mako bɛ ale yɛrɛ ka kumakan de la wa an bɛna bɔ kuma na ka yafa ɲini mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɛ salamu aleykum rahmatulahi taala wa barakatuhu an b'a fɔ diinɛ ɲɛjɔyɔrɔ ma ko a danse an b'a fɔ abukariyu alimaiyu lawusaiyu fulaziyu ma ko a danse jamanaw bɛ mɔgɔw de bɛ bonya sɔrɔ ko n taara nin jamana in na n taara nin jamana in na nka jamanaw de bɛ bonya sɔrɔ ko Seydi Sherif Usmane Madani Haidara donna mɔgɔw de bɛ kɛ diɲɛ na ka nafa ɲini diɲɛ na ka nafa sɔrɔ mais a Seydi Sherif Usmane Madani Haidara ale ka diɲɛ rɔbɔ diɲɛ yɛrɛ de bɛ ka nafa sɔrɔ ale la o la an b'a fɔ an karamɔgɔ ma ko a danse waati kɔrɔw kama Côte d'Ivoire karamɔgɔ bɛɛ tɔgɔ la Côte d'Ivoire tɔnden bɛɛ tɔgɔ la Côte d'Ivoire silamɛ ɲuman bɛɛ tɔgɔ la ko k'a fɔ karamɔgɔ ye ko a danse ko a bɔra a ka so ko a donna a ka so. alhamdulillahi rabbil alamin an bade o tɛmɛnen kɔfɛ dakuruɲa fila duwawu ani nisɔnjali kan an karamɔgɔ Seydi Sherif Usmane Madani Haidara a ye o lase an ka jɛ k'o seereya an bɛ fɔlɔ ka ala fo se bɛ ala min ye ala min ye bi yira an na ni sini bɛ o ala de bolo o kɔfɛ an bɛ sɔli an ka kiraba kan n'o ye Muhamadu ye sallallahu ta'ala alaihi wa sallam an bɛ sɔli a so dunbɛ sanimaw kan ka sɔli a ka sahaba ɲumanw kan n'an bɔra yen an b'an ka foli ɲɛsin Côte d'Ivoire cɛ n'a muso denmisɛnnin maakɔrɔba an ka foli bɛ a bɛɛ ye khasatan an balima minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan ka kunbɛli daminɛ yɔrɔ la min ka jan ka na se fɔ yan bɛɛ sara bɛ ala de bolo n y'a fɔ n ka kumaw na siɲɛ caman nin baara nasiyɔn bɛ kɛ ka masakɛw de kunbɛn walima karamɔgɔbaw walima sekobaw nka garibu jala kunbɛn garibu min bɛ min fɔ a ka gɛlɛn a bɛ min fɔ a ka gɛlɛn aw minnu b'a mɛn a b'o de mɛn fana ka tila ka jɛ n'o ye o ye ala ka dɛmɛ ye yarabi ala k'an dɛmɛ an ka foli bɛ aw ye a sara bɛ ala bolo jɔn seko ye ala weleli de ye ko mana nɔgɔya a mana gɛlɛya sinfan si t'a la setigi ala kɔ o la ne bɛ ala wele a yɛrɛ tɔgɔ la a yɛrɛ kama minnu y'u cɛsiri k'u bɛ u ka dayɔrɔ ɲini k'u to balo in na o hakili ma bɔ sadon kɔ kama b'o tigiw la jango denmisɛnninw mana an b'a ɲini ala fɛ jama in maa o maa bi yan hami o hami b'i la min ni ala ta bi bɛn ala ma dilan la minnu ta ye miliyɔn ni miliyariw ye ala k'a nɔgɔya minnu ta ye kalan ye ala k'a nɔgɔya minnu ta ye kɛnɛya ye ala k'a nɔgɔya minnu ta ye ka taa sanfɛ ala k'a bɛɛ nɔgɔya nin jamana min n'an donna kɔnɔ
kabina donda la fɔ ya bonya ni bonya do an b'a ɲini ala fɛ jamana in ala k'a sabati ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ ala ka bɛn don a kɔnɔ ala ka kelenya don a kɔnɔ an tɛna kuma janya mais ko bɛ ala bolo komi an nalen don wele dɔ de jaabi ni ala sɔnna n'o wele jaabira o tɛ président ka kuma ye bilen o tɛ mɔgɔ si ka kuma o ye Hayidara yɛrɛ ka kuma ye ni ala sɔnna ni jama in tɛna jɛrɛ ka taa Gwaza ni ala ye dɔɔnin fara si kan an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan hali n'a kɛra dakuruɲa 2 ye a bɛ n'o lamɛn o tuma na ala ka hɛrɛ k'a n'aw ye ala k'a n'aw sutura ala ka bɛɛ segin hɛrɛ la salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. alhamdulillahi rabbil alamin an badenw ni ne tɛmɛnen kɔfɛ juye kalo tile 5 min bɛnna alamisa ma san 2018 na an karamɔgɔ Seyid Sharif Usman Madan Haidara n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko wili kun ye misiri dayɛlɛ ye o bɛ kɛ dugu min na Tebesu a bɔra Buwake k'i kunda Tebesukaw kan ka don Tebesu balontan terɛnba ka taa bisimila minɛ ye Jamiyatu Ansardin tɔndenw an'u kanuɲɔgɔnw u bɔra k'u ka nisɔndiya an'u ka farifoni yira an karamɔgɔ la a ka nin taama kɔnɔ Tebesu baloncikɛnɛba kan o kɛnɛ in kan Tebesu alimaminakaw dugutigilakaw diinɛ wɛrɛ minnu bɛ a kɔnɔ n'o ma kɛ alisilamɛya diinɛ ye ninnu bɛɛ lajɛlen ye kɔrɔfɔw ta k'a yira Seyid Sharif Usman Madan Haidara la a bɔra a ka so a nana a ka so an ka jɛ k'o baaraw seereya. An bɛ ala tanu ka kira tanu nabara sago wɛrɛ tɛ nan ta kɔ farata ni sago wɛrɛ tɛ na dumuni kɛ kɔ alhamdulilayi an bɛ ala tanu ala ka mɔgɔ ban sabu a nana kɛ bɛ so kɔnɔ bi an b'a fo a n'a jamakulu fo k'aw fo kɛnɛya la k'aw fo kɛnɛya a nafa b'a la n bɛ foli min kɛ nin dugutigi ma yan sɔrɔ n bɛ foli kɛ dugutigi ta kɔrɔ sababu hali dugutigi bɛ yɔrɔ min na ne bɛ yen an bɛ Hayidara fo ka n'a ka jama fo k'an jɛ ni hɛrɛ ka fara ni hɛrɛ ala k'o k'an ye ni ala yɛrɛ ka kɛ ye kira ka kɛ ye sara yɛrɛ ye samada sini masa min ka an tile hɛrɛ la ka an si hɛrɛ la ala k'o kɛ su hɛrɛ ala m'o dilan an ma a man tɔɔrɔ ko bɛɛ k'an kisi a ma hali bi ala m'a kɛla n bɛ na yɔrɔ min na alhamdulilahi n bɛ an ka président du comité d'organisation misiri dayɛlɛli n'o ye Tarawele Zubairu ye a yɛrɛ sigilen bɛ sanfɛ ayiwa an ka kayidu kɔfɛ ayiwa n bɛ ale ka kuma le la ani misiri lɔbaga yɛrɛ n'o ye Alhaji Usman Bamba ye ayiwa folikan min bɛ n da ko ɲumanlɔn foli o le bɛ n da ka a lase jɔn ma ayiwa k'a lase kuma yɛrɛ donso ma minnu banna ni kuma ye pewu o ɲɛmɔgɔba de ye jɔn ye anw fɛ farafinna yan mɔgɔ minnu bɛ n go fɔ o le Sharif Usman Madani Haidara ye o la nanu k'an bɛ kuma ale ɲɛna an bɛ siran an bɛ jɛrɛjɛrɛ a bɛ komi a ye ka kolonkala le di ne ma ko n ka n gɛrɛ dinga sen n'a ye ayiwa n bɛ baw la waati jumɛn n bɛ kuma na mɔgɔ min ye ayiwa khairul bariya o mamaden a fana k'u ka sira ta kuranɛ ko di waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lama sabaru wa kanu lana 'abidin hadha al-'azim alladhi amamana sabara wa 'azama ala sabrihi fafaqa akharina biqudratihi وبذكائه وبفصاحته وبإنسانيته التي لا حد لها ما شاء الله مزيان نين تبام بانيانكوروني الصبر لا الجيجا لا aka nyongon da ka moto bela jenin da ni sabari kuda naka hakli ka keneyai kuda naka limana minna e cingaye ina fo afula nu manyam lama sabaru wa kanu abidina kala batu bagapay ambadon amadin de quoi ça que c'est le purificateur de l'islam. Je ne dirais pas le contraire, mais je vais dire que c'est le purificateur des âmes. Il a lavé les âmes souillées. Il a rendu l'islam vrai, l'islam original aux gens qui en avaient besoin. Nous en avions besoin.
Grâce à lui aujourd'hui, l'islam rayonne dans la sous-région, je ne dis pas au Mali, dans la sous-région. J'ai à dire que ce monsieur, ce grand homme, n'a pas de nationalité. Oui. C'est lui, on appelle islam, c'est tout. Et ça englobe tout. L'islam, comme vous le savez, n'a pas de frontières. N'a pas de frontières. Raison pour laquelle on va faire. Allez, bala sonyama, adola kaso, alhamdulillah, tchebisu dugutigi, tchebisu chokorobaou, tchebisu almamou, tchebisu mosokorobaou, tchebisu ansardine, awa ademsem be, abekoka bismillah, marhaban bikum, marhaban bi khayri nas, min khiyari nas, wa Sheikh Madani, Ousmane Madani Haidara. Jazakumullahu khairan. Amba fo silamɛya ka foli ɲuman na a bɛ baara ɲuman na diɲɛ kɔnɔ an b'a fo o baara ɲuman na a bɛ ka kisi jɛnsɛn diɲɛ kɔnɔ. C'est un monsieur qui prêche la paix et son grand-père le prophète sallallahu alayhi wa sallam a prôné toujours la paix à travers le monde entier et lui il a suivi les traces de son grand-père pas à pas a mis pan a kelen si kunna a ni ce ala k'i baraji. Merci. C'est un petit mot, mais qui a un grand sens. Albisa iniche, inana herala, ka ausigi herala albi alama kala. Ainana barabba mena anfe anole misri dayele. Awa enna yere kala sababu ye on yere balo ka fo alhamdulillah on ka duguni dugudino. Mais enna ya biya kala dugu bay. Inna sababu la duguni kala dugu bay. Itimi ko fo la ga do men ka do ube jabila. Ebe do fraw do ka tuguni. Bon, je prends la parole au nom de notre président du collectif des guides religieux de Tiébissou, à la personne de Kambiré Naba. Je suis très heureux, très heureux du passage encore, deuxième passage de l'imam. Et pour nous, c'est une très grande bénédiction pour la ville de Tiébissou. Je me souviens, il était venu ici une fois et après son passage, on a vu des retombées, on a vu que la ville vraiment était émerveillée. La ville a connu, en tout cas, une bénédiction particulière. Et donc, ce soir, nous sommes encore là pour vraiment honorer ce grand guide religieux. C'est vrai, nous croyons que ce soit les chrétiens, que ce soit les musulmans, nous avons un seul Père, le Dieu très haut. Et donc nous sommes contents d'être là auprès de nos frères et sœurs, des musulmans, pour entendre ensemble ce grand guide religieux qui a pour nous des bénédictions et qu'il va déverser sur nous et que nous allons accepter pour marcher dans la lumière de Dieu. Vraiment que le Seigneur Tout-Puissant le bénisse et que ce temps qu'il va passer à Tiébissou, qu'il reçoive toute la grâce du Dieu très haut. Je vous remercie. Alhamdulillah, ami Allah subhanahu wa ta'ala tanu amala barkada kala walu nyumando. Ala min hinna awna bi ulayna ka anga sheku dama no de Cheikh Ousmane Madani Haidara. Ama faye ngwa danse wani tagama wala kaso Abdullah kaso ami kuma ni ansar belajelin toy Tiébissou yan krengene anga president mi Amara Tangara ko ka foli din na baga bema mo nana kana andemeni barenkel la me belajelin fo ka belajelin sara abarajila ala makira ami kala ka dugo ni ankara mo fe ami dugo ga anga sheku ye akala sababu ye an ama sababu nyumanye amanya Allah taala fi ya rabbi ka sababu nyuman ka anayi albi ala mo kiranye ankara mo nana kana an fara ɲɔgɔn kan an tɛ bɔ jamana kelen an tɛ bɔ dugu kelen an dɔw tɛ siya kelen kana an bɛɛ lajɛlen kɛ baden kelen ye an b'a fo ka wale ɲuman dɔn an tɛ se ka foyi d'a ma an tɛ se ka foyi fɔ a ye ni foli tɛ o tuma an bɛ dugawu k'a ye k'a fo ka ɲini Alahu subahanahu wa taala fɛ a ye hɛrɛ min kanu ni an ye yarabi ko hɛrɛ ɲɔgɔn kɛ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ye ala m'o kɛra an ye o tuma na kuma jantan fɛ ye nin dakuru ɲɛ fila foli ka ɲi an sari bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Tiébissou dugu kɔnɔ yan. Côte d'Ivoire jama bɛɛ ko i danse a silamɛ ɲuman bɛɛ
a jamanaden ɲuman bɛɛ ansariw b'o de kɔnɔ bɛɛ ko k'a f'u ye ko i danse min fɔra kunu fila tɛ fɔ ka fara a kan o kelen don mɔgɔ dɔw bɛ bonya sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ n'a fɔra o ma ko karisa bɔra nin jamana in kɔnɔ karisa taara nin jamana in na karisa taara nin jamana in na o ka jamana yaala de bɛ bonya se o ma nka Seyidu Sherif Usman Madani Haidara jamanaw de bɛ bonya sɔrɔ ni e ka foli ye ni i taara jamana min kɔnɔ o jamana bɛ bonya sɔrɔ diɲɛ filɛ maa caman bɛ ɲɛbɔ diɲɛ fɛ ka diɲɛ kanu sabu diɲɛ nafa de bɛ se o tigilamɔgɔw ma o bɛ bonya sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ nka Seyidu Sherif Usman Madani Haidara e tɛmɛna o nouveau kan diɲɛ yɛrɛ de bɛ ka ɲɛbɔ e fɛ sabu e de bɛ diɲɛ nafa la bi diɲɛ yɛrɛ bɛ ka bonya sɔrɔ e de kama o la silamɛ bɛɛ ko k'i fo k'i tando ka dugawu k'i ye an bɛ min fɔ cɛbisukaw ɲɛna laqad a'taytumul qawsa bariha wa askantumud dara baniha ni aw ye Seyidu Sherif Usman Madani Haidara wele Misiri dayɛlɛ la tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la min ni a ka kan o welela a ka baara la an bɛ aw fo a ka ŋaniya ɲumanya na an bɛ aw fo a ka silamɛya sankɔrɔtali la an bɛ dugawu k'a ye baara min kɛra a kuncɛko ɲuman yarabi ala k'o d'a ma sitana bɛ don nin baara in na ni sira o sira ye ala ka don an n'o cɛ ala k'o kɛ kiraba in bonya kosɔn salu ala muhammadin Côte d'Ivoire karamɔgɔ bɛɛ tɔgɔ la ko ka karamɔgɔ fo wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin an badenw nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ Seyidu Sherif Usman Madani Haidara a y'i kunda Yamusokorokaw kan Yamusokorokaw bɔra ka caya ka Seyidu Sherif Usman Madani Haidara bisimila Yamusokoro Juma Misiriba la min alimamiba o ye Imam Ture Yamusokorokaw ye nisɔndiya minnu lase u ye folikan minnu lase an ka jɛ k'o baaraw seereya mɔgɔ bɛna dugawu min kɛ waati kɔnɔna na ka dugawu jaabi an bɛɛ lajɛlen ma ala k'o kɛ o la an bɛ foli di nabaga bɛɛ lajɛlen ma ka foli di tɔnden cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen ma ka foli di an karamɔgɔw ma o la kuma jantan fɛ waati koronnen don o la an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ ye a nana hɛrɛ la an b'a ɲini ala fɛ ala ka segin hɛrɛ la a sera an fɛ yan ni hɛrɛ min ye ka dɔ fara kan ala k'o kɛ laɲini b'u b'a la silamɛya ɲɛtaga ɲinini na an b'a ɲini ala fɛ ala ka sabati an yɛrɛ m'o ye tɔndenw ye ala ye an yɛrɛw kɛ a nɔfɛ tugubaga ɲumanw ye sɔli ala rasulila badal samaw alahu taala tanuni kɔfɛ ani sɔli kelen kɔfɛ ala kira n'a sojuguw ye an bɛ foli fɔlɔ ɲɛsin ala subhanahu wa taala ma ala min y'an dan k'an kɛ adamaden an ma dɔn an kɛ silamɛ ye a sɔnna k'an kɛ muhamadu manto dɔ ye o ye ala ta dɔ koba ye ka tila ka fo ka ko ɲuman lɔn a sɔnna ka kɛnɛya ni lafiya d'an ma an sera ka karamɔgɔ kunbɛn bi alamisa donba in na Yamusokoro misiriba kɔnɔ an bɛ ala fo ka ko ɲuman lɔn ka foli kuncɛ ni karamɔgɔ ye a sɔnna ka Yamusokoro ka weleli jaabi sabu a nana tɔbɔdi de kama i ka ye a sɔnna ka na si Yamusokoro yan Yamusokoro kanu de b'a la an b'a fɔ o kanu in na kanu maa ni ɲɔgɔn cɛ ka taa laban alijinɛ kɔnɔ ala m'o kɛ la ka yira karamɔgɔ na ka délégation na k'u bɔra o baara u donna o baara Yamusokoro ka so de k'u k'u bisimila u k'u tari haza wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. An b'aw fo ni silamɛya ka foli ye n'o ye ala ka kisi ni ala ka nɛɛma ni ala ka barika ala k'o jiri an bɛɛ lajɛlen kan an nisɔn ka di kɛnɛ kan yan bi wulada in na Yamusokoro yan an bɛ foli fɔlɔ an karamɔgɔra a Seyidu Sherif Usman Madani Haidara an b'a fo ka barika la ye ka ɲini ala fɛ sija ani kɛnɛya ani lafiya ala k'o di an karamɔgɔ ma ka tila ka yafa caman ɲini an karamɔgɔ fɛ a ka layiru dafaw ra an karamɔgɔ a ɲin'a fɛ a kana misiri dayɛlɛ kɛ Côte d'Ivoire yan ɲinan ka nali o de kɛra sababu ye an karamɔgɔ kana misiri dayɛlɛ kɛ an balimaw fɛ yan karamɔgɔ n'a ka calendrier chargé ani degun bɛɛ karamɔgɔ ko fɔ a kana an balimaw ka layiru dafa o nana ɲin'a fɛ a kana ala ka so dayɛlɛ
a nana ka na o dayɛlɛli la bi an b'an karamɔgɔ fo danti foli min na k'a ɲini Ala fɛ si ja ani kɛnɛ ani lafiya Ala k'o d'a ma ka foli lase an ka misiritigiw ma an balimakɛ Usumani an b'a fo ka waleɲuman dɔn mɔgɔ o mɔgɔ kɛra nin sababu ye ka bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye misiri bɛna dayɛlɛ dugu kɔnɔ a bɛna dayɛlɛ jamana kɔnɔ k'a ɲini Ala fɛ misiri a bɛna dayɛlɛ ka degun o degun sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ Ala ka bɛɛ wuli a bɛna dayɛlɛ ka hɛrɛ minnu sɔrɔ Ala k'olu jidi ka yamusokɔrɔkaw fo ka silamɛw bɛɛ lajɛlen fo ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini Ala fɛ bɛɛ ɲuman nana hɛrɛ la Ala ka bɛɛ ɲuman segi hɛrɛ la ka bɛɛ kalifa Ala ma Ala min tɛ kalifa tiɲɛ an nisɔn ka di an bɛ foli di jamana ɲɛmɔgɔw ma ka foli di jamana dɔnnikɛbagaw ma an ka imamuw faamaw ka foli di bɛɛ lajɛlen ma ka ɲini Ala fɛ baara ninnu Ala ka bɛɛ kuncɛ hɛrɛ la Ala ka hɛrɛ caman ka ɲi hakɛto bɛ nin kan sɔli ala rasulil karim an tatɔ misiri dayɛlɛ la an ka mɛn ko an ka usaz an ka Hayidara ko a sela Yamusokoro ko ni o ɲɔgɔnnaw jigira duguw la f'an y'an jija k'a ye ka sɔrɔ ka se yɔrɔ la an ye ɲininkali kɛ k'a bɛ misiri ba la yan an karamɔgɔ n'an balimacɛ sida ka misiri kɔnɔ an ko an bɛ na ka na kafu jama kan ka nɔrɔ ni duwawu dɔ ɲini o de b'an senkɔrɔ duwawu min bɛna kɛ k'a bɛɛ minɛ Ala m'o bɛɛ la. Asilamɛw an bɛ Ala fo an bɛ Ala barikada an bɛ sɔli an ka kiraba kan ni Muhamadu don sallallahu ta'ala alaihi wa sallam an bɛ sɔli a sojugu sanimaw kan an bɛ sɔli a ka sahaba ɲumanw kan n'an bɔra yen an b'an ka foli ɲɛsin aw nabaga bɛɛ lajɛlen ma minnu y'u ka baara bila ka na misiri kɔnɔ yan ka na garibu kunbɛn a sara bɛ Ala bolo an b'an ka limamu fo n'o ye Sheikh Sila ye o kɔ tɛmɛnen kɔ an b'an ka khalifa ni mukadamu fo n'o ye Konate ye o kɔfɛ an bɛ dugu min na an b'a karamɔgɔ bɛɛ fo an b'a dɔnnibaa bɛɛ fo an bɛ a faama bonda bɛɛ fo komi a fɔra aw ɲɛna cogo min na sababu min y'an se yan bi o de ye misiri dayɛlɛ ye an balimaw y'a ɲini an fɛ an kana sen jɔ u la u ye misiri dɔ jɔ u bɛ fɛ an ka far'u kan ka ye misiri in dayɛlɛ yɔrɔ la o sababu de kama an nana yan ka na fara an badenw kan o misiri dayɛlɛ ko in na alhamdulillah misiri Ala ka so don Ala bɛ bato a kɔnɔ Ala ko fɛn wɛrɛ kana bato misiri kɔnɔ ni Ala tɛ a fɔra de ko misiri jɔra ne hakili la o fɔra bɛɛ ɲɛna sisan misiri kura dɔ de jɔra an badenw fɛ ko d'Ivoire yan dugu la min tɔgɔ ye ko Djebeso a ɲinina an fɛ an kana far'u kan o misiri dayɛlɛ la misiri fɛnba don Ala ka so don mais a y'a mɛn sisan ko a jɔra de misiri jɔra cogo min na seli yɛrɛ bi jɔ ten an y'o de fɔ sisan mɔgɔw bolo ko Ala ko an ka seli ne y'o de fɔ an karamɔgɔw bi yan an ka sɛbɛnfɛn foyi tɛ yen a tɛ kuranɛ kɔnɔ a tɛ hadisa la ko Ala ko an ka seli a tɛ yen a tɛ yen a ma sɛbɛn min sɛbɛnna aqimu sɔlata Ala ye min fɔ ko a ye seli jɔ mais a ma fɔ a ye seli alors n'a fɔra a ye seli jɔ so bɛ jɔ cogo min na an b'o kɔni ɲɛdɔn parce que n'i ko i bɛ so ɲɛnama jɔ n'i ma pied ɲɛnama k'a kɔrɔ a bɛ bin o tuma na Ala ko a ye seli jɔ seli fana bi jɔ n'a pieds de ye n'a pieds fiɲɛyara a bɛ bin a pied dɔ ye jumɛn ye mɔgɔw hakɛ a pied dɔ ye jumɛn ye baarakɛyɔrɔ hakɛ a pied dɔ ye jumɛn ye i ka denbaya hakɛ nin bɛɛ ye seli pieds de ye n'i ye kelen kari nin na dɔrɔn seli bi bin Ala y'o de fɔ aqimu salata aw aqimi salata inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta Ala ko a ye seli jɔ comme kuranɛ kalan cogo dɔw la a nana jamu la aqimu a nana yɔrɔ la fana mukhatab
Allahu yukhatibu rasulahu aqimi salata o kumana o de la n y'a fila fɔ ko Muhamadu a fɔ muminu ye a ye seli jɔ tant que seli kɛra ka ɲɛ seli b'a bɔ jogo juguya la k'a bila sira ɲuman kan kumana seli yɛrɛ kun de ye ko k'an jogo ɲɛ kumana an yɛrɛ b'a dɔn yan silamɛya yɛrɛ nakun ye jogo de ni jogo tiɲɛna dɔrɔn Ala tɛ yen kumana silamɛw kan ka wuli ka jɔ ka min kɛlɛ kɛ de o ye ka mɔgɔw bila Ala ka sira ɲuman kan ni jogo ɲɛna du o du kɔnɔ du bɛ ɲɛ ni jogo ɲɛna jamana o jamana kɔnɔ jamana bɛ ɲɛ n'a ɲɛna dugu o dugu kɔnɔ dugu bɛ ɲɛ mais n'a tiɲɛna yɔrɔ o yɔrɔ i tɛ foyi kɔnɔ ni halaki tɛ Ala k'an kisi o ma kumana silamɛya nana k'an wele de ka kɛ kelen ye ka ɲɔgɔn kanu ka ɲɔgɔn dɛmɛ k'an jogo dilan ka adamadenw ka hakɛ kɔlɔsi n'o kɛra an bɛ Ala ka jɛn sɔrɔ diɲɛ na yan an b'a sɔrɔ lahara kumana an bɛ kuma surunya waati surunyana n'o ye seli waatiw ye an b'aw fo aw sara bɛ Ala de bolo ni senbaaraya kelen kana nin kɛnɛ in kan wallahi lahara don Ala b'a jira u la Ala b'a jira u la sabu an nana Ala ɲini yan se bɛɛ bɛ Ala de ye a y'a miiri bɛ ne ɲɛ bɛ aw la ɲɛfɛ ani kɛrɛfɛ n'a sɔrɔ ne tun ye setigi dɔ ye aw tun bɛ min fɛ ne tun b'a k'aw ye bi mais a ye Ala lajɛ Ala kɔni bɛ se Ala bɛ se dɛ o kumana min ka kan ni min ye nin taama in ka n'i jɔ yan wallahi an na sara sɔrɔ nin na Ala bolo min ka bon n b'a ɲini Ala fɛ an nana hɛrɛ min sɔrɔ nin jamana in kɔnɔ Ala ka dɔ fara a kan tɔɔrɔ b'a kɔnɔ Ala k'a bɔ a yɛrɛ min nana nin kɛnɛ in kan a kelen kelen bɛ min fɛ aw de b'o dɔn n b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala k'aw sago d'aw ma Ala k'aw kisi Ala k'aw kɔlɔsi Ala k'aw tanga Ala ka garisɛgɛ ɲuman di ka labanko ɲuman di an ma Ala ka hinɛ an na Ala ka yafa an ma salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin an b'a de tv sirifila lajɛbɔ an b'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲɛmadali la ka da waati koron kan an b'aw bila nin yɔrɔ in na ni Allah subhanahu wa ta'ala ye duwakun wɛrɛ jira fɛn min bɔra ye Seyid Sharif Usman Madani Haidara a ka Côte d'Ivoire taama la san 2018 juillet kalo la k'a daminɛ a tile 3 ni ka taa bila tile 9 la a bɛna o tɔw sɔrɔ wa taali kun tun ye misiri min dayɛlɛni ye o baaraw kɛra kɛcogo minnu na fo ka taa se a kuncɛliw ma a bɛna nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yan'o cɛ an b'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲɛmadaliw la ka fɔ a kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Tinya wilila hangalondi zega tinyemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tinyemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tinyemi